la se waati ma bi bien tana ye Joffre damne do ye bien kala nazara 100 kalo sabana ye mars kalo ye bio kle temps ani duru ye o de kan ka be bi kunnafoniw la se waati ma bi ka hakɛ to ɲini kaw fɛ min ye karamɔgɔ Ablaye Kulubali a ye degunba sɔrɔ n'o kɛra kabini dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen na a fari kuma jo kosɛbɛ nka kun y'i cɛsiri ka tɔgɔ kunnafoniw di nka ka kɛ ni waati n'a cogoya ye ni waati la a bɛ labitali dakuruɲɛ damadɔ b'an bolo bi ka d'aw ma sabula sigi kuma kɛ ni nin ye an bɛ hakɛ to ɲini kaw fɛ bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ nin ye Musa Mara ye taama dɔ kɛ boloda ka kɛ kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se kariti nina ko gɛlɛya min bɛ o la bi an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la buru kɔni fo ka taa se an ka baloko ma gɛlɛya min b'o la bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la fo ka taa se ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na sigikafɔ dɔ kɛla yen nɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la nunu de bɛna kɛ kunnafoni ka d'aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali ala k'a ɲɛ k'a d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ Amadu Aya Sanogo n'o ka kiiri jaabi kun bila mɛ ka bi kɔnɔ sigi kelen bɛ k'a makɔnɔ cour d'appel la o ko bɛna kɛ cogo di an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn jamana ka basigi ye o jaabi ɲuman o ka se ka bɔ ka di ka da ka dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni kiiri n'a ja tigɛla cogo dɔ la ko gɛlɛya bɛ kɛ a la nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya taara ka ɲɛsin minnu ma n'olu y'a yira k'a fɔ k'u jɛna ka ban ko fɛn wɛrɛ man kan tɛ ka bɔ a la an bɛ dugawu de kɛ jamana ka basigi bɛ bɔ fɛn o fɛn na ala ka kɛ o ye n'an bɔra ye min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna ye minisiri min ɲɛsinnen bɛ sigikafɔ ma an ka jamana kɔnɔna na o ye sigikafɔ ta ka taa ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna yaasa maajugu minnu ni donsow karilen bɛ ɲɔgɔn na ka sigikafɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o conseil islamique olu ka cɛbɔ tun bɛ a kɛnɛ kan ni ko min n'a kelen filɛ nin ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfire marabolo la maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni nin taara ɲɛ ko o bɛna kɛ sababu ye ko ɲinifɛn k'a bɛ kɛ sɔrɔfɛn o sigikafɔ min n'o kuma tun bɛ sen na jumadongo balinanko dugu min bɛ wele ko Surukutu maa fila tun bɛ yen nɔ marifatigiw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma maa kelen kɔni o sentigɛ sera k'a tila nka maa kelen o joginna a taalen kɔ labita ni ala y'a ka kalifa minɛ a la sigikafɔ yɛrɛ kuncɛlen kɔ kununko wulada fɛ maaw kɔni nisɔndiyalen min nana kɛ balinanko wɛrɛ ye tuguni dɔgɔfireba la maajugu ninnu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin fan caman ma fɛnɛ nka an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ni lafiya o bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na ala k'o sabati n'an bɔra yen nɔ buru kɔni gɛlɛya caman talen don ka don buruko la bibi in na fo ka taa se an ka baloko ma maa mun sigilen bɛ an ka baloko ɲɛma ni ale de bɛ balo sɔngɔ ka kuma ta ka ɲɛsin balo sɔngɔko ma n'o bɛ tali kɛ Bubakari Dunbiya la ale ye ɲɛfɔli kɛ priko la an ka lamɛn k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka faamuya ni gɛlɛya nana hakili de bɛ bila ɲɛma pour que gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min na k'a yir'ula fana k'a fɔ gouvernement sigilen tɛ mesure minnu talen filɛ nin ni ala sɔnna ma an bɛ baara la nimisiwasa bɛ na sɔrɔ a la gouvernement ye base taxable bi o malow bɛ don minnu bɛ sous douane minnu bɛ port la olu bɛna don mais nin ye dɔrɔn malo importé de parce que malo min bɛ sɛnɛ anw fɛ yan nɔ contre saison yɛrɛ ma fɛn fɔlɔ o fana bɛna fara a kan yanni sunkalo cɛ saison ye fila de fɛn kɔnɔ donc avril b'a sɔrɔ contre saison bɛna donc k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min ye buruko ta fan fɛ ni ala taala sɔnna ma an n'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la buru sɔngɔ bɛna harmoniser k'a yira u la fana gouvernement ka laɲini tɛ 60 in ye dɛ gouvernement ka laɲini ye 50 ɲini an b'o ka ɲinini k'o de kan an bɛ ɲinini na wa an bɛna sɔrɔ mais u yɛrɛ damaw u ma bɛn donc bɛɛ ka an dɛmɛ ni u seko ni hakili an maliyɛn damaw de don donc ni prix ko nana n y'a f'i ye cogo min na concurrence ma se k'a ɲɛnabɔ réglementation ma se k'a ɲɛnabɔ contrôle o dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ dɛ min bɛ kɛ o ye prix consensuel de bɛɛ ka fɛn ka lajɛ bɛɛ ka dɔɔni bila wa o bɛ taa ni sigikafɔ hakili sigi basigi de kɔnɔna na jamana yɛrɛ bɛ cogo min na sisan o ka ɲi basigi de la ni ko ma ko bɔn n'an b'a to nin na b'aw fɛ ni u y'a a bɛɛ datugu n'u ye boulangerie fermé k'a kɛ i b'a fɔ ko an bɛ tɔw ta ye a bɛ kɛ cogo di donc an b'a kɛ ni hakili de ye an bɛ to gouvernement kɔ ni tun bɛ tali kɛ Bubakari Dunbiya la a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka nɔgɔya don baloko la an ka jamana kɔnɔna na ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ Musa Mara ye munumunu salo dɔ kɛ an dafɛ jamanaw la Musa Mara a ka munumunu kun ye jumɛn ye Musa Mara an ka lamɛn ne ye jamana 4 kɛ nin tile 10 tɛmɛnen na Senegal, Mauritanie, Benin ani Togo
ntuntara anga bara no expert comptable bara ntuntara o ciudela bado nema bara bla ndaire mebe bo o bara de la ambe ka faunte politicien professionnel ye donc nya expert comptable de anga cabinet ambe bara ke jamana tanduru kono Mali koka ambe bara do la Sénégal Mauritanie Benin ani tukuntaro bara la flana emi fene anga diplôme no expert comptable ko diplôme Afrique club jamana be kono a diplôme kelene do o diplôme mamunu mbo sekeli ke ko o diplôme kanga di mamunu mako o frefentia nebe o la ko mi jury me Mali représente la abe santanduru nyona bombo jury la o fene rayon do nyoke Benin tarani aklinon de kama ngane manata jamana o jamana kono mage chogoya be al ni minute ta minute mo gane bembolo malien munu bo jamana kono lugo sigi yakuma geleya munu mbu kanye ngase ko la se anga jamana nyema oma wa nga family soro la fene ka ke aklinaye sini ma senengene ma nawo nye fanga soro afene ka se ko nunu no ya chogoya mina tagali imbe o munene kono jamana o ko ngala halaw teklenye ni Mauritanie ta ka la ja 600 malien chaman be mais malien chaman be tala Mauritanie o be fe kata Europe o be Mauritanie ke temesrai kata jikan sira nunu fe baro mogo nimbe to mina halaka hine ula mogo chaman de bonenu ni na usira nunu ka dibe demsen fitinu ere ala nere demsen do ye santanduru santanuro olu be Mauritanie we jikan sira inde nyini ndongo gele abamumbe we ni mamunu minena usira fe olu be datugu ka sarwa kula segi malla o datugu mamna o tumala do te ji soro te dumuni soro ere gele awrebe Mauritanie Mali ni nyonje carte séjour de be o be soro chogoya di ni kanga a kura ya iba kura chogoya di geleya do be mauka usraka geleya wora nu ko ni carte ni na ko mo ko carte soro passeport ko bani frontière datulo no Mali ni Mauritanie nyote marchandise be teme mo gote teme bo ka ke ko coronavirus ko o fene geleya bay Sénégal ni Mauritanie che olu be teme bo datu no datu ko tenga olu be teme mais Mali on teme maintenant mi Togo situation ko no ko teme Benenga geleya be mauka ne mais olu situation no gondonigateme Benenka bo Benin fene situation gele ali emen Benin fene temesra de malien munu be fekata Gabon Congo Angola Guinée équatoriale a caman be Benin a caman be teme Benin fe donc gele munu be okani malien munu be la segi kabo yoro nunu na geleya damado be o situation ka mais nunu be koni akadu be o ka segi jamana kono occasion ka soro o ka bismillah kanya o ka se ka bara o sira o soro mina o be se kana o mingela o jamana kono o be se ko nyona ke Mali kono yu be ka la nyini anga jamana e fantan jamana e o chen donc a foko malien manga bo Mali kono mo aka geleya ma ko foko na jamana nyema wanga la jalsa anga na to malien bekata ali demseni fitinu anga fustri o dana Sénégalais ye sariya dota ni mami ide mi ma santan chegin soro ka o deme ko kata chenjen fe o be jife ikanga nyangi Sénégalais yo sariya ta ubara parce que ma ka demsen ladu ka klaka blagata yoro mi bado ni alama garde nyumanda ma ni mesega twala mama nga sega o sira sukuta bon ani anga laje ka siraw daele malion anga jamana marachogo yelema ka jamana marabaw ke maklene pour que jamana kono donc ka chance soro ka se ka jena tige sranyma soro jamana kono ka suru mabo jamana ko fe malien mu be ko fe fene munu be fe ka sengena jamana kono anga siraw daele onya o kan naliga noya fedo be se ka tige ubera me usigile mbuga yoro mu fene na ka laje ko jena tige la noya ubulo mi yɛrɛ papier ko ye sa an ka lajɛ ka papier ko in ka kow la teliya baara dɔw bɛ senna de hali transition autorité bɛ ka baaraw kɛ mais an ka caman fara kan pour que mɔgɔw k'u ka papier sɔrɔ joona ani u bɛ jamana minnu kɔnɔ o jamana ɲɛmaaw fana kana binkani waleya ka s'u ma Mali ka se ka jamana kɔnɔdenw défend bon nin bɛɛ b'an ka politique nationale de migration kɔnɔ n filɛ ka nin kuma minnu fɔ mais politique nationale de migration an mago bɛ miliyari 36 la pour que k'a waleya bibi na dɔrɔmɛ taama sɔrɔ k'a waleya donc k'a lajɛ ka politique nationale de migration waleya ka financement sɔrɔ ka waleya o fana ka ɲi a b'a to jamana kɔnɔdenw minnu bɛ kɔ kan u b'u ka jamana kɔnɔdenya u b'a a nafa dɔn olu ye siraw ye an kan ka sira minnu lajɛ ka baara kɛ bon ne yɛrɛ ye min faamuya fɛnɛ an ka consul minnu bɛ yen an ka lajɛ consul ninnu a mɔgɔw caman ka bɔ malien minnu yɛrɛ sigilen bɛ yen mɔgɔw kana bɔ Mali la ka taa kɛ ko consul ye parce que souvent i bɛ bɔ Mali la ka taa i t'i janto i kan k'i janto maa mun na i t'u dɔn i t'i janto la mais minnu yɛrɛ b'olu cɛmancɛ la olu dɔw ka taa k'u kɛ consul ye ne ka faamuya la o fɛnɛ ka ɲi an k'an ka ambassades réorganiser ani k'an ka consulaw réorganiser malien la diaspora mɔgɔw ka don o poste ninnu dɔw la o ka ɲi quoi i ka ɲini jamana autorités fɛ an k'an janto
diaspora la diaspora be wari na do Mali kono anga bayar de fond tala do donc anga laje kan jantu diaspora la ka diaspora ke jamana sinsimbere anga barake ni oye ko sebe aflana mi Mali mun me jamana ko kan u ka do alsa jamana jigibu kan quoi ambe bara beke pour que o jigi o ka se ka fa wolu refene jigi kana waro nu jigi be jamana kan ni tume talike Musa Marakana ame do de ke fefe basigi ala ka blo minan kono namboray kartini na ko gela kama maldem numbi jen famara o fe Cheikh Camara alebi almay gelambu dala angalame almay jamana kan wa mo bakle ni kena flan doni besi gare konna la anko ni anga layni ko ni amasadi ko ni akadatu am balma kelo be no ale barake almando bulu aka papier datina la ba donc wi aka compte fermé kaka sara warto 6 mois 1300 euros don drone baje 1 million kalo pendant 6 mois 5 millions et quelques ali sini warma se kasro ka sababu ke konti ko chen ngera foka faulala abe rob na ba ko fato am bebe yala poubelle ko de ka dumun taka adum nte galonti ke yele am bebe yala e poubelle de la ka dumun taka adum pour que am se ka balu nene fene ka bu mais do fene be wolu be taka ta dumun dama mais o te dombe yoro do be yam taka ta dumun ke fu bo yoro we lundi mardi mercredi jeudi vendredi midi ndro wa bane do bata depuis vendredi midi fo lundi o te dumun ke adama den do be fo ku kuyu do be kalo kelen ko o te ko ka sababu ke carte ni na ko yin parce que am be ga dossier bloqué lenu imana ta roro passeport nte soro ni nate do ka fereke ka carte ni na ani passeport u ku bonyona pour que Antoine ke o am se ka lafiya soro sinon gbeleya ko min tanka alman jamana kan ibana ta ambassade la dro ba fo ko no coûter en kama iben blaka ta fo sans fait moma asim goitan ni waken ni anga transition présent bandao u ka fereke u ka carte ni na ani passeport u ku bonyona u ka carte ni na ko mbola ka toto passeport ko ibani ni quarantaine ni wolo seben bi wolo ka bandro ka passeport li moma amena ay sisani gbeleya na soro kono ni gbeleya na soro kono aya fa cogo bina ala ka bla sabati mine woro ni ko ni basa e sanfɛ dugumana ka kalandi ki fa jamana bla kata jamana wɛrɛ la o gɛlɛya kata ye ko de bi dabi aw ka jamana na ala ka bla sabati mine kɔrɔ n'an bɔra no ministre min ɲɛsilen bɛ tungarankew ka ko ɲɛw ma n'o bɛ tali kɛ alihamdu akila an ka lamɛn vraiment o bɛ baara la u sɛgɛnnen don k'a fɔ fana ko u bɛ an ka préoccupation mieli yɛrɛ la parce que u bɛ baara fɛn fɛn na u bɛ k'a kɛ u yɛrɛ ye u bɛ k'a kɛ jamana ye parce que hali k'a to u bɔra yan ka taa ka u yɛrɛ ka charge ta ka taa k'o bɔ o mɔgɔw da la yan o bɛɛ ye dɔ ye donc an b'u fo surtout que u bɛ baara kɛ yen u bɛ mago ɲɛ yen fɛ u bɛ mago ɲɛ u yɛrɛ ye et puis u bɛ tila ka mago ɲɛ Mali fana ye parce que o caman bɛ investi yan nɔ maintenant u ka haminako ye min an y'a taara an y'a lajɛ an y'a faamu an y'a dɔn tile fila in na solution bɛ na sɔrɔ a la inchallah a bɛna sɔrɔ a la cogo min na an t'o ɲɛfɔ sisan mais a kɔni a bɛ régler carte nina ko problème de o bɛ ɲɛnabɔ passeport ko bɛ ɲɛnabɔ enregistrement ko bɛ ɲɛnabɔ joona inchallah u ye wulikajɔ min kɛ a ɲɛna min kɛra la basi ye o ye tiɲɛni min kɛra ni min hakɛ ma d'a ma kan ka wuli k'a ɲininka n'a ma d'i ma i kan ka mankan kɛ mais mankan fana bɛ kɛ cadre min kɔnɔ o bɛ yen o ye sariya de ye min b'an bolo c'est k'a essayer k'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'u fara ɲɔgɔn kan an bɛna confédération dɔ de créer n b'a fɔ min ma ko CAMEX confédération des associations des Maliens de l'extérieur aw tɛ se ka baara kelen kɛ jamana kelen ye k'aw tɛ ɲɔgɔn dɔn aw tɛ ɲɔgɔn kalama aw bɛ ɲɔgɔn contrôle la ko o bɛ ɲɛnabɔ o tɛ se ka ɲɛnabɔ donc an bɛnna fɛn caman kan mais hali sisan fɛn dɔw bɛ yen ani association dɔ ma bɛn a kan n t'o tɔgɔ fɔ an t'a fɛ k'a kɛ dulokiba ye k'a diyagoya ka don mɔgɔw kan na mɔgɔ fɛn fɛn taara kunkan fɛ n'i seginna ka na i ni ce ni baraji nana i ka jama mais i tɛ kɛ Malien de l'extérieur bilen i kɛra Malien de l'intérieur ye i b'i da bɔ Malien de l'extérieur ka ko la i b'a t'u bolo an b'a fɛ k'o de kɛ donc an bɛna Malien de l'extérieur an bɛna o statut dilan bon migrant rapatrié fana bɛ yen migrant rapatrié o ye mɔgɔ minnu ye minnu tun bɛ kɔ kan u seginna ka na n'u nana avantage caman b'u bolo parce que caman bɛ yen u bɛ san tan bɔ san o san projet fɛn fɛn mana i b'u tɔgɔ ye liste la u b'u ye o bɛ na o tɛ se ka bɛn mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 bolo nin semaine yɛrɛ la an nana ni dɔ ye ka bɔ Maroc mais Maroc yɛrɛ de y'o ta que vice président Assimi Goïta ale de ye négocier Marocain fɛ Marocain nana n'u ye donc caman bɛ an bɛ to ka na n'u ye ka bɔ Niger ani Algérie ani Arabie Saoudite ani Europe ani Libye que n'an ka mɔgɔw fana ni OIM mɔgɔ ye enquête fɛn fɛn kɛ ka maliden min dɔn an bɛ na n'u ye an nana n'an ka muso dɔ ye kɔsa in na ka bɔ fo Colombie an balimamuso dɔ ka furula ye a ye problème sɔrɔ an nana n'a ye maintenant an bɛ ka baara kɛ pour que a n'a den ka se ka kɛ contact la fana pour que o kana tigɛ ɲɔgɔn na. i tun bɛ tali kɛ alihamdu ak Iliane Kana an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ye n'o b'an ka jamana sɔrɔ ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ katakatani fiyɛti ko o ko bɛ cogo jumɛn na an ka mumuni gindo n'o ye siraba ko ɲɛmɔgɔ an ka lamɛn. an ka ɲɛmaw y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ moto taxi bɛ ɲini ka caya dugu kɔnɔ
maintenant katakazani mi tricycle on d'abord au départ on d'abord ka pousse nous de remplacer pour que maintenant décharger ka bo camion koro katane magasin mais aya jetimne ka fo atara ka buluda donc tiara dugu kono be artère be utiliser donc de s'inférer non demando kera gouvernement là pour que ukasika circulation est réglementée pour demando be ou artère demando be non ko kanka interdit ka circuler yo shi maseka fenike donc be kanka jaya kata ameyoro bi parce que Mali bella kaja ni beta fo 45,000 là wa binanduru maintenant wa be muanduru o be mokoya au coup c'est fait département à dire qu'à fois c'est encore comme au bien kaba antena se ku bal ka faire tout de suite mais il faudrait que anga la janga faire pour que anga se ku accompagner pour que anga se ka la dunia au kanga circulation que tu donc de idée de nana donc idée nalé donc département ni mo damado réunion que ka association ani anazeru ani police donc ambe jara ka réunion que ka kilo jara nyona amake chugodi parce que oube circulation nakaba donc en ce moment ambe ferretika pour ka ngaseka ko no ko bulo pour ko kaseka circuler parce que ajela ka fo na turati a accident be tia parce que chama be o circulation donc bon flana fana mi moto nu numéro tout la fo tout là donc en cas d'accident ni kasara kera wala fendo kera wala al ni fenga do kera mogota do mumba jula donc en ce moment il fallait que fendo de kake pour que kasika identifier au delà nyemo ya jira ka fo numéro ka duma mi plaque d'immatriculation ani catégorie ka duma pour que akadon parce que en cas d'accident ni numéro dona à partir de la catégorie am se ka atigi ka adresse do hal ni moto bolla ma se ka soro moto tigi ka adresse bi se ka do donc au dessin fait jamana tugu anga nyemo ya jira ka fo il faudrait ka anga anulu ka se ka kuma pour que anga se ku accompagner sray fly follow ba fo ma immatriculation parce que bolma fait min de srabaka normalement akanga se ka don kasata do ou bien kasado donc au dessin fait plaque de veste fait dulo moto ko fela la donc aba fo ma plaque d'immatriculation donc au plaque d'immatriculation ani catégorie beta ni on fait aba fo ma immatriculation donc au dessin fait en cas de cas atigi bedon ou bien moto bola bedon ou bien moto tigi bedon ani moto bola masega na bola moto tigi kon ka adresse bi sega yi tafa e ka moto ya accident ke ni do masina ni yorola maintenant flana emi mo fe me bolma fe sans faire ni be sera ba kan normalement kanga saria batu kanga wali adon nganga bolini yoromina nganga bolini fam fe kanga do ika hakemi ikodo donc de se fait normalement kanga permita kajira ka fo me mo boli sharia moto boli sharia do be sera ba sharia do pour que ngaseka ingere tanga ka adama ni kisi ni tume talige mumuni ino kanda sirabago konya nyemgo ami dorege aya fo togomna ala ga bla sababa minen kono nambora no merla ka ku fendo nyini jamana fe o fendo nyini fendo kala soro fe yasa ga priorité dama anga Mamadou Wodije anga lame an bɛ se k'a fɔ an ye nimisi wasa min sɔrɔ o de ye san ni a gɛlɛya bɛɛ la parce que ala b'a dɔn k'a fɔ avec covid bana min tunna kan a ye ko caman ɲɔngiri an ka baara la mais o m'an bali an sera ka min kɛ o de ye k'an ɲɛsin Bamako projet minnu bɛ se ka permettre collectivités ka se ka wari sɔrɔ min bɛ se ka to u bɛ se k'u yɛrɛ ka développement assurer o ka fisa ni tuma bɛɛ u k'u jigi da état kan pour que état ka wari bila o ka disposition la donc o fana tɛ taa étude kɔ o étude kɔnɔna na an ye bâtiment dɔw projeté i n'a fɔ Sogonikɔ gare ani Sabalibugu olu y'an ka projet bi ni ala barika la an sera k'o titre foncier sɔrɔ parce que titre foncier n'i m'o sɔrɔ i tɛ se ka foyi fɔ parce que dugukolo yɛrɛ tigi kun t'a la donc o sera ka sɔrɔ a ma sɔrɔ nɔgɔya la mais ala barika la a sɔrɔla kɔni o ye fɔlɔ ye filanan fana an y'a essayer ka transport ko in ka ɲɛ sɔrɔ a la partenaire dɔ b'a fɛ ka mairie dɛmɛ n'a bɛ mairie karandiro o bɛ misiw y'a kan o étude lancera bureau d'étude de kan ka étude kɛ donc ni étude kɛra ça va nous permettre de pouvoir trouver les meilleurs moyens pour que projet in ka se ka sira sɔrɔ o y'an ka projet filanan ye sabanan o ye changement climatique min b'an kun kan a bɛ diɲɛ bɛɛ kun kan mairie du district sera k'a ka cɛsiri kɔnɔna na ka se ka kɛ ville dɔ ye min ye financement sɔrɔ o financement
o y'an permettre ka se ka plan d'action dɔ dilan Bamako ye. O plan d'action b'an permettre ka dɔn ko minnu kan ka kɛ ani ko minnu man ka kɛ pour que changement climatique a kasara a ka se ka dɔgɔya. An bɛ ka réfléchir fana projet par rapport au an bɛ se ka taxe sara cogo jumɛn nɔgɔya la min n'a to mɔgɔw bɛ taa wari di papier bɛ d'i ma o papier bɛ tunu papier taara yɔrɔ min na o t'a la sisan numérique b'an permettre ka se k'o améliorer donc an bɛ ka baara k'o fana cadre kɔnɔna na. An kelen tɛ k'o baara kɛ an ye secteur privé i n'a fɔ les start-up minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ an y'olu fara an kan pour que an ka se ka baara kɛ. A y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn jamana in ka basigi ye Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ. N'an bɔra ye Kulikorokaw fɛ yen nɔ min ye 8 mars kɔni ye olu ye laadaw lakile ka d'a kan waati n'a gɛlɛyaw kama ka fɔ ɲɛmaga n'o bɛ tali kɛ Madame Bokumu Hawa Gindo an k'a lamɛn. Ɲinanta in an kumana mun kan ɲɛmɔgɔya muso la ani ka hakɛw dama kɛɲɛ ani bana fiɲɛ bana min b'an kan n'an b'a fɔ COVID-19 ɲinanta b'o de kan. N'an y'a lagɛ ni fiɲɛ bana min wulila an kan yɔrɔ dugu o dugu la ni bana in sera ka ɲɔni ka bɔ kɛnɛma a kɛra ni musow ka cɛsiri de o kɛra muso minnu bɛ gel dilan muso minnu ye masques dilan ka di mɔgɔw ma ou bien muso minnu taa sugu la k'u jɔ ka kunnafoniya di bana in an kan k'a kunbɛn cogo di an kan ka mun de kɛ n'o ye ni tisora k'i ka tiso i nɔngɔnkuru la an k'an tɛgɛ ko n'an hakili jiginna kuma o kuma an k'an tɛgɛ ko an ɲɛ n'an nu n'an daw an kana an bolo misɛ olu la parce que o de bɛ kɛ bana in carinni ye an ka nun datugulan don k'an nun datugu k'an da datugu ni bana b'i la i n'i ta bɛ to n'a t'i la fana e tɛ dɔwɛrɛ ta sɔrɔ musow de wulila k'o baara nin kɛ hali kurukuru ye kɔnɔ yan nɔ an yɛrɛ direction régionale an ye masques dilan ka taa n'a ye ka tilan mɔgɔw cɛ ni ɲɔgɔn cɛ fu an ka direction nationale o y'an dɛmɛ dɛbɛ malo tigɛtulu nɔnɔmugu an k'a di an ka den mara yɔrɔw ma an y'o kɛ a wele ka laban min bɛ ne bolo kɔni ka sin an ka partenaires ma 8 mars fêteli ka gɛlɛn Kulukoro kɔnɔ parce que partenaire si t'a ta ne kɔni b'u dama kasi kɛ partenaires ye ayiwa n b'a fɔ musow ye halisa u ni cɛsiri u ka dɔ fara cɛsiri kan. O dugawu de kɛ musow ka dɔ fara cɛsiri kan fɛn min ye gɛlɛya ye o bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ. N'an bɔra yen nɔ an ka ɲɔgɔlɔbɔla n'o ye Balamisa Keyita ye o tɔgɔla dɔgɔfurankɛ sigila an fɛ an ka jamana kɔnɔna na. Balamisa a jɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔ n'o bɛ tali kɛ Sulemani Sise la a ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka lamɛn. Balamisa bɛ ban don min n tun bɛ Magan n taara n kɔrɔkɛ ka yiji kɛ Ɲamina Sori u ye téléphone ci ma ko Bala banna ne ko Bala banna ko Bala banna n ko tɛ se ka kɛ sa ne jɔlen mɔgɔ o mɔgɔ kelen bɛ ka ne lamɛn ne yurula ka sigi n yɛrɛ ma u ye ne ta ka ne lawuli ka taa ni ne n taara sufɛ n ko n b'a lajɛ ka sunɔgɔ i b'a fɔ an ye san 30 min kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ ja de bɛ nalen ne ma kelen kelen Bala n'a y'a dɔn i degunnen don dɔrɔn a bɛna yɛlɛ ko dɔ kɛ kɔrɔ k'o ko laban nin don kɛra ko gɛlɛn ne bolo Ala ta y'a ka ko ye komi ni san 50 filɛ n bɛ ja baara la n ma deli ka ni ɲɔgɔn ko la kelen yan nɔ fɔlɔ Mali la yan tɔgɔ min don fana a k'a ta a ka kɛ tɔgɔ kudayi ye Bala dɔrɔn ko to ko comment tɛ dɛ nin ye culture bɛɛ kun ka ko de don ne ni Bala jɛra cogo di ne bɔra Moscou 69 ka na Bamakɔ caméraman dɔ bɛ n bolo n bɛ reportage kɛ n'a ye n nana don ministère de l'information na ministère de l'information na n ye san 4 kɛ n bɛ boli n bɛ taa fan bɛɛ jamana in yɔrɔ si tɛ yen nɔ ne ma don yɔrɔ min ministre tɛ ministre ye président tɛ président ye ne kɔni bɛ bɛɛ kɔ san 4 nana se ne ko sa n ko ma ne taara ka taa san 7 de kɛ Moscou kalan na walasa n bɛ se ka cinéma kɛ n ko munna n tɛna kɛ ne ko kuma solution min b'a la o ye ka long métrage kɛ ka film janjan kelen dilan n bɛ se ka hakilinata former ne y'o baara daminɛ tuma min na o baara n t'o gɛlɛya fɔ aw ye bɛɛ b'o kɛ artiste bɛɛ b'o dɔn o tɛ kojuguya k'o la mais an y'o gɛlɛyaw kɛ k'o gɛlɛyaw kɛ fo ka na se ka o film dilan film bɛna dilanni daminɛ tuma min na ne hakili taara cɛkɔrɔba la min bɛ se ka denfaya kɛ ne bɛ boso la Balamisa bɛ boso la ne m'a ye ɲɛ la fiyewu k'a fɔ ale de bɛ se ka nin rôle kɛ film in tɛ dɔwɛrɛ ye ko denmuso de don o y'a sɔrɔ ne ye dɔgɔkun 4 de kɛ n bɛ comédien ɲini na walasa k'a kɛ dɔ ko ne ma boso la ko k'i tɛ se Bala ma wa ne ko Bala jɔn ko Balamisa kɛ ne ko Balamisa fana acteur ye wa ko fa b'e la o Balamisa tɛ acteur ye ka s'a ma ne sera Bala fɛ yen a ko ba sɔrɔ k'a kɛra de ne ko ne ɲɛ guwanen don ne b'a fɛ ka film dɔ kɛ wari tɛ ne bolo bon film dun de fana o rôle principal ye cɛkɔrɔba de ye ne dun t'a dɔn n b'a kɛ cogo min a ko na ni sɛbɛn in ye n k'a lajɛ yɔrɔ a ka bamanankan ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ne nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn kɛra ko an ka taa sa n'a bɛ daminɛ don min i b'a fɔ n ɲɛna an y'o daminɛ o waati la fo ka taa laban
toraya mi yera bala ma yera dungel dagel ka kwa dibunen anye baraka ka baraka nitme talige Suleiman Cissé la no ye balamsa jenyon koro ye am dore ke balamsa ala ga dawro nema bala tuye maye anga jamana en kono ibse ka fo bala konu kumandi nga bala kumeta tiene ala ka amake ando nyananga min fola bala kula anan yera ba ga jakoro munu ye bala ko min foranye obi langale tabo am dore ke ala ga balamsa ala ga nyono che anga jamana konnana nambora no mi ye misiri ko e misiri yere be chogodi misiri yere nyo sama kan ga misiri ko lawa kramo Ali Sangare angalame ne toy Ali Sangare mbora bango juila nsigime bamako ya irimajo kadobula nga bare wajuli kramo Ali Sangare e ga bare wajuli ka ye anga jamana kona na misiri jole sigida la katake ko mautinyon famia ola almami ko kerene walma tabulo ko e obi ben dine kona na wa able mbifu slamete netay wa etate slamay ala ni kira de tay mo na fo kira madine ko Muhammadu am faka misri jo ala kira ko ala ka soko tay ko oho kira ko ka jo kuma minu ya jo ka ba kuma suriya ko son able misri dale do o bana juma do yama mo nunu na kira yoro ko Muhammadu nanga misri dale ka juma sel nay kira ko bashita abogari e ki labe e gata anga misri korole seli ne bita misri kura dale bi kira Muhammadu labe ka bi bo jibrila ko Muhammadu misri seli haramu e ka islamo ka seli haramu Muhammadu ni misri ngi na bi kashi mbi abbedo jarama kono korane koti billahi kila ni sahaba utale juma seli misri folola juma seli bane nana misri ntanga bi akura jole ka pendri ka tanga bi ka urubata ala kila ka nyanama be abubakar ka nyanama be nyame tozo ni nyame jigna nyame tozo bi tafli akono di ala kila ka nyanama be kera o misri mawul ka jo me ala ko muna ko gachi meni yo fosse be on alma meni dinatu mama he misri chile kafri de misri chibaye kafri de la ala ko kira mo ko misri majo dine ko kama ajora farafali kama ajora togonyini kama ajora buyanyini kama ja misri min joro kama be kan ciwu meni ni fodro wi fagade fon ala doni nuche ala bina mo godi dodo bina fo o tise ko fa opma ala e misri nchili ka wajibi kiraka ko mungama ko ma joni ala takwai ala yestrani amma jo ala kama ajora farali kama opma ni wala jesna kananga kabla ufle ebe misri mini misri min jora kama jo farali kama misri min jora kama jo toko kama ufle bunyanyini kama ufle yerida misri afle bani o tiala ka suya tifu mo ko misri ala ko korana ko les mosquées sont consacrées à Allah n'invoque donc personne avec Allah ko misri ala ka sodi akana fuyi wela kono min da Allah meni e mo ko bitanyu zama kono ki bolo meni bolo jigi olu bite dine ko donre kele mogo beta nyon sama ibo shibla ibo shijigi olu te dine ko nyedo mogo beta nyon sama kono fini fima do fini jema do u te dine ko nyedo mais islamé e heredi ala kire chikun e heredi kire be chini fenye mimi fenya mogo e baye ka flesa ni ne mbo mo shibla fondisi obi munya ne foi ne yitadi obi munya e foi ko bo mo shibiga yele ka tar jina kono o ni ibo mo shibla ka tar jene ka wal musula no kara yele ko ne beta jana kono de obi bo mo shikote atigi ko do iburo mene ibolo jigi ni ne molo mene ani ne e bolo jigi bolo te mami yerla ala fedu otuna selle abmo bolo ko te ala mugo te bolo ko la ala mugo be bolo tigi de la ala ko muso ki datu me datu ni jema ni fimaye o mafo me kireta ko ma datu ni fimaye kumola ne facha te nya do islamia obma misri munu me no lu be nyon fo nyola ani futne wulla ani kelela dina ko te ala ko te wa mi fede kunfu ngo de do ko lu de kafiri sowe hanna soro na ko mami de ka rodo abi janama ko ala ta fe bo misri mun jora ala isra kama nyon fo wanja te jama nyini te to nyini te nyoku nyini te dine ko te abe to nyini ni war nyini wa be kafiri su itme talige karamo Ali Sangare la am do de ke anga dine nyon sama na ma kan be nyon soro juru kuma kelena fe basgi anga dine ko kan ala ko bla o minen kono na mbore no ameta jamana ko kan na Mohamed Samake mumbulu Sidiki yafutuko mina amita États-Unis jamana ka ayirala ka fo George Floyd na le l'américain de nga farafinde kundo ko ale fagara mekalo samba flani mo wakatu la Minneapolis ayirala ka fo ko ni kera fintigala ka do fo no police le ka do ko am domno ko bi ko aka avocat no yaka sur lo boy ulu boraka la sil doka ka ira ka fo ko $1 war million muka ani wolum fla nyona ko ode kanga sara asomo ye nama wole ko dommage intérêt yo la sil nga dofrosen konnala al sameto États-Unis konnala États-Unis marabolo mbi nama wole ko New York ale nyamogo no ye gouverneur ayira la ka fo ko korfo chama on tale no ale secret ni wati labanna o korfo de dora mi wole ko harcèlement sexuel ko ale kon boko takanya simsulo ka chama de ma ko ko laba yara min kara ni watina ko kara aka baraka la do de no ma fo employé ko am dom no go bi ko am mun wole ko élu démocrate wul ko me wul ga jola fambele jere fa ale ska jorob la ci ko na
n'an bɔra yen an bɛ taa Argentine jamana kan a yirala k'a fɔ Diego Maradona n'ale ye Argentine ntolancila kɔrɔ ye ko ntolancila kɔrɔba de kun don ko ale ntanyana a mɛnna dɔɔni ko a nɔfɛmɔgɔ a bɛ maa 100 sigiyɔrɔma caman de bɔ k'olu bɔra dɔ fana tɛmɛnen na ka se ka bɔlɔngɔnɔ kɔni minɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko Diego Maradona yɛrɛ sara cogo min na ko olu a m'olu kun minɛ donc k'olu b'a ɲini jamana marabagaw fɛ fɛn min ye wulikɛjɔ ani sɛgɛsɛgɛli k'o bila sen kan joona walasa a ko bɛ se ka da ɲɛnamaya cogo min na. n'an bɔra yen an bɛna farafina gun kan Centrafricaw fɛ yen a yɛrɛ la k'a fɔ diɲɛ silikana tɔnba Nations Unies olu ka bolofara min bɛ yen n'a wele ko Conseil de sécurité n'olu ɲɛsin bɛ lakana ko ma diɲɛ kɔnɔna la k'olu ye laseli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Nations Unies kɛlɛkɛcɛ ba 3 ɲɔgɔnna ye n'a wele ko casque bleu k'olu bɛna olu kɔni bila ka taa Centrafricaw fɛ yen walasa ka taa lakana k'o sabati ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye groupes armés n'o ye marifatigi jɛkulu ye k'olu ka yaala kɔni barika bonyana nin yɔrɔ kɔfɛla na kosɛbɛ. n'an bɔra yen an bɛna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ mars kalo tile 13 san 2016 k'o ye donba ye don min ni Côte d'Ivoire kaw tɛ ɲinɛ don min kɔ abada o tɛ dɔwɛrɛ ye mars kalo tile 13 san 2016 fɛn min ye Côte d'Ivoire marabolo min n'a ma wele ko Grand Bassam fɛn min ye jatigɛ wale kɛbaga dɔw ye n'a wele ko terroriste k'olu ye wulikɛjɔ kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɛle ma yɔrɔ min wele ko plage ka se ka taa jatigɛ wale kɔni k'a boloda ye a sen fɛ maa 20 ɲɔgɔn kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnna ninnu na o de kama o wale in kɛra san 2016 ko a san 5 kɔni dafara sibiri tɛmɛnen ye mars kalo tile 13 san 2021 n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ fɛ Maliba kɔnɔna la a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mali teriw ye a n'a teri jamanaw a n'a dɛmɛɲɔgɔn kulu n'o ye Union Africaine ka se CEDEAO ma ani MINUSMA k'olu bɔra ka laseli dɔ kɛ Togo jamana kan u ye lajɛrɛ dɔw kɛ lajɛrɛ senfɛ u y'a yira k'a fɔ camancɛ fanga bɛ Mali kunna nin waati na k'u b'a ɲini fo ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana kuntigi kalata min ma labɛn na a ka se ka sabati ka bɛn mars kalo nata ma san 2022 ma walasa fɛn min ye basigi o ka se ka na mais u y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini fɛn min ye basigi yɛrɛ o ka se ka kɛ Sahel jamana kɔnɔna la ko fo sikɛfɔ olu kɔni ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa basigi ka sɔrɔ nin jamana kɔfɛlenw na halisa an bɛ taa Mali malabolo kɔnɔ Tombouctou ale ni Mopti a yirala k'a fɔ ko ka kɛ ni lakanabaliya kɔni o fanga bonyana nin yɔrɔ kɔfɛlenw na ko fɛn min ye barakabaliya n'an b'a wele ko chômage k'o kɔni barika ka bon kosɛbɛ ko nka Nations Unies ni ale yɛrɛ ka taabolo dɔ ye ka se ka baara kɔni di jamanadenw ma ko olu kɔni ma wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka baara kɔni k'a sabati ko an bɛ don min na ko bi ko maliyɛn den 600 ɲɔgɔn na k'olu kɔni bɛ baara la Nations Unies kɔni tɔgɔ la ko wa k'a fan caman de ko ye musolakaw ye Sidiki an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ko kunnafoni ma o la kuma b'a la Mohamed Samake i y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn basigi ni lafiya ye an ka jamana ani jamana wɛrɛ Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ Ablaye Kulubali ni waati la a dalen bɛ hôpital Jumali la an bɛ dugawu de kɛ a ye Ala k'a segin a yɛrɛ ma nin bɛ dansigi kunnafoni na bi